kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Poro Malion Lumière TV maw kunga mbora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kunafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunga ko ba fa duguni wala ni be o information yere soro igo Lumière TV groupe Lumière audio adai Lumière TV awulila delikola Lumière TV kanumba lunga uteke au jugu sawoye abada Alhamdulillahi rabbil alamin aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa ka kunafoni jelew da awma bamanaw ko adamaden kunafoni ko ɲuman k'i bi fa ka sɔrɔ i ma fɛn bili da kɔnɔ bara bi fa hakili ka fa kama faamuyali ɲuman kama ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ i ma ji min i ma fɛn bili da sabula nda hakili fara kɔnɔ bara o bi faamuyali kɛ o bi fa wa faamuyali ni hakilila ka fa kama kɔnɔ bara yɛrɛ bi a t'a sɔrɔ la a bi fa bamanaw ko an ka taa ko laban boli ye bamanan kelen ko n'i y'a mɛn ko ɲɔ bi ɲɔ bugu ko taa kan de b'a la ni taa kan t'a la taacogo t'a la bamanaw ko u ka kuma na tuguni ko fɛn mana dɔgɔya cogo o cogo ni barika b'a la k'a bɛ kɛ fɛnba ye fɛn mana bonya cogo o cogo ni barika t'a la k'a bɛ kɛ fɛnba lɔngɔlo ye donc a fitinin ni barika b'a la a bɛ kɛ fɛnba fɛn fitini barikama ye a bɛ kɛ fɛnba ye quoi a fitini bɛ kɛ belebeleba ye mais fɛnba ni barika t'a la k'a bɛ kɛ fɛnba lɔngɔlo ye donc o de la an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔ bi n'an donna kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa an ka fasoba Maliba kɔnɔ an b'a daminɛ ni kunnafoni min ye sa o de ye an ka fasodenw minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma an da bɛ fɔ o ma ko faama o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi forces armées maliennes de la sécurité olu kɔni ye maaw ye maa minnu wulikajɔw ka bɔ kosɛbɛ sisan ka kɛlɛ kɛ an ka jamana in bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na an ka fasoba Maliba o bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na an ka malidenw bɛ se ka lafiya cogoya min na u sigiyɔrɔ la précisément dans la région de Kayi et la région de Nioro n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ dɔ min ma ko sibiri tubabukalo tile 6 san 2025 an ka fasodenw n'o ye Maliba denw ye n'o ye forces armées maliennes ye olu kɔni u ye bugaliba dɔ kɛ ka bɔ avion yɔrɔ n'o a bɛ fɔ o ma ko frappe aérienne o kɔni y'a kɛ ka ɲɛsin maajugu ninnu ma u dagala min kun bɛ région min bɛ wele ko Kayi ani région min bɛ wele ko Nioro olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ maajugu ninnu kɔni waati dɔ kun kɛra bɛɛ kun y'a mɛn u ye communiqué dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko olu bɛna ni région fila in bali ka baara kɛ u bɛna maaw bali ka to ka taa ka segin u bɛna ni région fila in maaw kɔni k'u tɔɔrɔ o de la an ka fasodenw n'o ye fasoba Maliba denw ye n'o ye faamaw ye n'o ye forces armées maliennes olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka frappe aérienne dama dɔ kɛ nin yɔrɔ ninnu na fo ka kɛ fɛn ye fɛn min ye malidenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiya wa n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ minnu filɛ nin ka kɛ Nioro du Sahel ni Kayi région na a bɛ kɛ sababu ye min b'a to groupes armés maa ninnu u fanga kɔni bɛ dɔgɔya hali sisan wa a bɛ kɛ sababu ye fana ko u ka laɲini n'o de ye ka jamanadenw tɔɔrɔ sira ninnu kan ka a ko ban wa fasoba Maliba u ɲɛmaaw kɔni bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ ma ko bɛɛ k'u hakili sigi bɛɛ ka janto yɛrɛ la bɛɛ ka wulikajɔ ni baaraw kɛ min bɛ se ka to lafiya aw bɛ se ka na cogoya min na n'an bɔra yen hali sisan lakana ko sira kelen fɛ an b'a jira k'a fɔ ko Jara transport mɔgɔw kɔni olu ye communiqué dɔ bɔ ka bin bi yɛrɛ ka jira k'a fɔ ko olu b'a fɔ u ka clients ye ani maa o maa bɛ yen ko Jara kanu b'i la ani maa o maa bɛ yen ko hakili bɛ Jara transport la k'olu b'a da u tulo kan k'a fɔ ko olu ka baaraw kɔni u y'a jɔ fɔlɔ n'o ye takasegi u y'a jɔ dɔɔni u b'a la ka jateminɛw kɛ u la sa baaraw ka kɛ parce que bagabagali juguba dɔ kɛra ka ɲɛsin olu fana ma ni maajugu ninnu kelenw ni faamuyali ma kɛ olu ka baara kɛcogo la parce que olu ka baara ye ka transport de kɛ ka takasegi de kɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ ka malidenw k'u lase u sigiyɔrɔ la sira ɲuman fɛ ni jɛlenya sira fɛ ni i n'a fɔ hakilisigi sira fɛ olu k'u t'a dabɔ a kama fewu ka kojugu foyi kɛ ka ɲɛsin maanifin si ma diɲɛ kɔnɔ mais ko faamuyali a ma kɛ ko in na o de kɛra sababu ye ni olu kɔni b'u ka baara jɔ fɔlɔ yanni waati dɔ cɛ wa ko bɛɛ ka a to a la
k'a fɔ ko u mɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ni bɛɛ lajɛlen ka bilasirali la mais baara in kɔni ko olu bɛna a kɛcogo ɲuman na donc jara transport mɔgɔ ye ni papier kɔni b'o ka bin bi n'o o de ye communiqué n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa a bɛ fɔ min ma ko inondation o tɛ ji ka tiɲɛni ye ka ɲɛsin adamadenw ma u ka sigiyɔrɔ ni ka yɔrɔw la a ko ni u ka commission belebeleba min sigilen don ka wuli ka jɔ kɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen n'a bɛ fɔ a ma ko le comité interministériel de gestion de crise et de catastrophe u kɔni y'a jira k'a fɔ le 4 septembre 2025 kɔni ko olu ye hakilina min ni jateminɛw minnu kɛ ni faamuyali minnu sɔrɔ nin waati laban ninnu na ko a kɔni ye fɛn min ni a ka jatigɛ ka bon dɔɔni sabula u y'a jira k'a fɔ ko maa 23 kɔni ko o bɛ u ɲina samiya in na fɔlɔ ka taa fara maa 30 fana ani maa 4 maa 23 ko o banna maa 34 ko o banana maa 20 n'o ye faamu ye olu de ye du minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ nin ko in na donc a bɛ fɔ ma ko 20 000 personnes sinistrées o tɛ maa minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ wa nin ko in bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn nin de ma mais minnu kɔni tora a la o de ye maa 23 ye minnu fana banana a ko la o de ye maa 30 ani maa 4 n'an bɔra yen an bɛ taa diɲɛ kurukara kɔnɔna na n'a bɛ fɔ kunnafoni minnu ma ko international n'an taara o la sisan an bɛ taa faransi an filɛ waatinin min na sisan yɛrɛ anw minnu bɛ k'an lajɛ lumière tv sanfɛ direct aw ka dɔn k'a fɔ ko faransi premier ministre dɔ wele ko François Bayrou e ko députéw ma pied don o la wa ka a gɛn ka bɔ o ka a ka premier ministre jɔyɔrɔ la ko sariyaba min bɛ faransi n'a fɔ a ma ko la constitution française ko kɔni b'a jira k'a fɔ ko ni députéw kɔni banna ka vote ye kɔni k'i b'i yɛrɛ ta de i bɛ bɔ fanga na o de la n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya kɔni bɛ Emmanuel Macron a n'a ka gouvernement da la wa a bɛ faransi yɛrɛ da la nin waati in na sabula nin ye Macron ka premier ministre joli-jolinan ye minnu bɛ gɛn ka sɔrɔ 4nan ko 7nan nin ye Emmanuel Macron a ka san 10 ma dafa fɔlɔ mais premier ministre 7 ko o de ba a y'o de sigi o bɛɛ taara donc gɛlɛya ba kɔni bɛ Macron da la wa an ye kunnafoni minnu yɛrɛ sɔrɔ ko France insoumise o tɛ Jean-Luc Mélenchon a tɛ fɔ ten de Mélenchon voilà Jean-Luc Mélenchon o ka parti kɔni n'ale de jɔyɔrɔ ka bɔ kosɛbɛ assemblée kɔnɔ ko sini n'ala sɔnna ma ko olu bɛ motion de censure ko olu b'a déposer contre Macron n'o de k'a gɛn ka bɔ fanga yɛrɛ la sabula k'a ma se ka gouvernement foyi sigi tuguni min bɛ ka baara kɛ ni premier ministre n'o ye François Bayrou o nana min kɔfɛ o ma se ka baara kɛ o y'a gɛn o fana nana min kɔfɛ o y'o gɛn a cayara sa dɛ premier ministre 7 o de ma se ka baara kɛ France Emmanuel Macron ka fanga kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma san 10 sɔrɔ fɔlɔ o de la gɛlɛya kɔni bɛ Macron ka nin waati in na wa a ka jamana Assemblée nationale o kɔni b'a contour la n'i y'a ta k'a lajɛ n'an bɔra yen nɔ hali sisan an bɛ taa jamana kɔ kan an bɛ taa Côte d'Ivoire n'an taara Côte d'Ivoire Faransi lasigiden min bɛ yen n'a b'a fɔ a ma Alassane Dramane Ouattara ale kɔni a ka candidature ko o ɲɛnabɔra ka ban ko a bɛna kɛ candidat ye tuguni hali n'a y'a sɔrɔ Faransi ka lasigiden min bɛ yen nɔ Ivoirien caman bɛ yen nɔ olu ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a ka fanga k'a kɛ fanga 4nan ye ko o ma bɛn olu ma wa ko olu t'o fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Alassane Dramane Ouattara n'a fɔ candidature minnu déposera ale ta b'a la minnu bɔra wa maadenw fana bɛ yen n'a y'olu tɔgɔ ye ko Laurent Gbagbo ale kɔni ka candidature u y'a rejeté k'a jira k'a fɔ ko ale tɔgɔ kun tɛ liste la liste min ni a sɔnkɛla ma ko o bɛ se ka kɛ candidat ye n'i y'a ta k'a lajɛ ale kelen tɛ Charles Blé Goudé Guillaume Soro Tidjani Thiam ninnu bɛɛ lajɛlen bilala kɛrɛfɛ nin ko in na o de la Alassane Dramane Ouattara a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛna kɛlɛ kɛ constitution précisément président nɔfɛ n'o y'a fɔ a ma ko élection présidentielle nɔfɛ o kɔni bɛna daminɛ n'Ala sɔnn'a ma vendredi 10 octobre vendredi ka taa ban jeudi 23 octobre la tile 14 u bɛna o de kɛ ta ka segin la min bɛ se ka to olu bɛ se ka fɛn kɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ le 25 octobre
don min kɔni ye dɔnba ye don min ni wulikajɔ bɛna kɛ ka élection kɔni ka kɛ précisément Côte d'Ivoire jamana ka Alassane bɛna ka fanga n'a sɔrɔ waati n'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ ka ala ye k'a dɔn mais jigiyaw kɔni bɛ yen k'a fɔ ko Alassane bɛ kɛ tuguni président wɛrɛ wa a bɛna Côte d'Ivoire mara tuguni san 5 siyɛn 4nan o kɔni a bɛna kɛ fanga na ko kura n'i y'a liste ninnu kɔni ta k'a lajɛ maa caman b'a la minnu dɔnnen tɛ fewu mɔgɔw t'u dɔn parce que tɔgɔtigiba minnu bɛ Côte d'Ivoire olu de ye Game Soro Laurent Gbagbo Charles Blé Goudé ani Tidjani Cham ninnu si tɛ nin candidature ko in na n'an bɔra yen an bɛ taa Sénégal kaw fɛ yen nɔ n'an taara a bɛ fɔ min ma ko remaniement ministériel olu kɔni a kɛra maa fɛ maa min tɔgɔ ye ko Bassirou Jahara Diomaye Faye ale ni a ka premier ministre n'o tɔgɔ ye ko Ousmane Sonko olu kɔni le samedi 6 septembre o tɛ kunna sini ye wa u y'u ka gouvernement kɔni ka kɔrɔlen ci ka bɔ yen ka na ni maa kuraw ye ka maa kuraw don da a la ka dɔw jɔyɔrɔ falen ka dɔw bila yɔrɔ dɔ la wa ko nin ko in kɔni ye hakilina de olu fɛ n'a fɔ a ma ko remaniement ministériel stratégie ou bien réaménagement ministériel stratégique u kɔni y'a kɛ o de ye n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka jateminɛ na ko baara minnu tun bɛ ka kɛ k'o kun tɛ ka taa jamanadenw ka jimi sira fɛ donc sisan kɔni u y'u tɛgɛ ɲɔgɔn ma ko kura o bɛ wuli ka jɔ la bɛ se ka to baara in kɔni bɛ se ka ɲɛ olu bolo cogoya min na nin ye Sénégal kunnafoni ye n'an bɔra yen an bɛ taa balontan ko la n'i y'a ta k'a lajɛ an filɛ waati min na sisan Mali ani Ghana bɛ ɲɔgɔn na match min ala ka malidenw kunkɔrɔtalen bɔ a ko la wa an bɛ waati min na sisan je crois que match bɛ fufu la ala ka Mali kɔni kɛ maa ye maa min bɛ gagner nin ko in na est-ce que an bɛ se ka score da dɔn wa a bɛ taa minute joli bɛ yen sisan 43 minutes o kɔrɔ ye ko a bɛ fɔ min ma ko mi-temps fɔlɔ o kɔni bɛ ɲini ka bila fu ni fu kɔni bɛ Ghana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ wa an bɛ ka jouer Ghana yɛrɛ fɛ yen a ka dugu la ala ka malidenw kunkaratɔlen bɔ nin ko in na n'an bɔra yen Super Coupe Assimi Goïta o tɛ an ka général ba in ye wa n'o ye Mali président ba ye ale ka Super Coupe kɔni a siɲɛ 5nan o final kɔni taara kunu an ka jamana in kɔnɔna na jamana région 2 de tun bɛ yen région 2nan ka taa fara région précisément 5nan kan o Timoti ni Kulikoro ye sa wa ni wona ta lajɛ Kulukɔrɔkaw olu y'a ta édition 4nan na o tɛ salo ye sa wa ɲina tuguni Kulukɔrɔkaw u ye jɔnjɔnba kɔni u y'a kɔrɔta tuguni wa u ka précisément gouverneur Kulukɔrɔ gouverneur kɔni kun taara don min na foli la wa aw bɛ a image sɔrɔ an ka Lumière TV yɛrɛ sanfɛ hali sisan sa image bɛ yen a kun y'a fɔ ko negaba in kɔni 2024 ta ko b'ale fɛ wa ale b'a fɛ fana 2025 ta in fana ka taa ale fɛ ko ni ta a taale a fɛ wa n'i y'a ko bɛɛ ta k'a lajɛ ni jamana région 2 in kɔni n'o ye Kulukɔrɔ ni Moti ye u kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ final la a banna 1-2 ka taa Kulukɔrɔkaw kanu na n'i y'a ta k'a lajɛ Kulukɔrɔ kɔni u y'a yogoyogo kosɛbɛ wa Kulukɔrɔkaw kɔni olu kɔni ye maa min ɲɔgɔn kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da Super Coupe Assimi Goïta o kɔni kɛnɛ kan wa maanifinw kɔni camanba de nana nin ko in na ka jateminɛw kɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ baaraw ɲɛna fo k'a dama tɛmɛ o de la commission d'organisation kɔni bɛɛ ka foli kɛra ka ɲɛsin u ma wa ka tila ka jamana maraba yɛrɛ n'o ye général Darmé Assimi Goïta k'ale yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn ale min sɔnna ko coupe in ka kɛ ale tɔgɔ la wa kunnafoni minnu filɛ nin o de ye kunnafoni min d'u farala ɲɔgɔn kan groupe Lumière kɛ rédaction ba fɛ Dedo Sangare a n'a ka jamakulu k'u fara ɲɔgɔn kan k'u di Amadou Sala Touré ma ko k'a walawala aw ye an ka to dun kana bamanankan nin jɛ wa malidenw a y'aw hakili sigi a ye dɔn ka taa ka segin a y'aw hakili sigi o sira la ani o baaraw la Alahu Taala ka bɛɛ ka taa ka segin nɔgɔya ala ka lafiya di maliyɛn bɛɛ ma an ka faamaw ala ka se d'u ma an ka fasoden minnu bɛ balontan na ko président la Guinée je vais dire Ghana ala ka se d'u ma an ka jamana ɲɛmaw ala ka fanga mara cogo ɲuman hakilina d'u ma wa bamananw ko u ka kuma na ko an ka taa o laban ye boli ye an ka taa ko laban ye boli u ko tuguni bamanankan na ko n'i y'a mɛn kan ka taa kunu yɔrɔ la c'est que kunuta de jara n'i y'a mɛn kan ka taa kunu yɔrɔ la c'est que kunuta de jara bamananw ko tuguni kuma na ko mun de ka di an balima lojotani b'o wele ko nambarani ko n'an t'a kɔ bamananw ko maanifin fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko i ye adamaden bonya ani karama a ka di ye o tuma na sa an ka ɲɔgɔn bonya an ka janto ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn gasi sigi n'o kɛra an ka fasoba Maliba a bɛ lafiya sɔrɔ wa an bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ wa aw k'a dɔn k'a fɔ ko semaine tɛmɛnen Ala bɛna lɛn ka na bila juma la
Amadou Sala Touré masa ka bamanakan ka ye sabla bana do kumbe Amadou Sala Touré anda soro bana nata no wara de do ta damina no yangira tranchefi ama ala deli ala ga no da kai ale retiga kumbe camera la ka munu mimbe sa ka tawbina kuma kan soro Lumière TV sans fait Facebook direct fo ka ta afra Lumière TV sans fait TikTok ani YouTube wa amba fo ka wal nyuma ndambe kambe dawi na la sona machine ane au amina nyon soro ni wati kele nga kuna funu ku wala ka doma ni shen kele nu sans fait mimbe sa ka to lafia nyuma obu ko soro ay kambe ane au kadi nyon groupe Lumière anga bare kuna funu die ajele anyuma ka nyine ka la se awma ay kambe. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Che ani muso Demsen, groupe Lumière TV, Audi Adaye, Anyamoroba, Oye Tonton Amadou Sala Touré. Malide Nuyo, Anga Benke Lema, Angambolo Dinyoroma, Kanfaso Malibonorola, Koraya Akili, Koraya Manake Jawili, Koraya Manake Jawili, Demiseni Akili Mane Bolaji. Anti ban famino kani oluke la paso chibara yetu oba usira an dami sound digi biche committee for committee ye ken kono an bigo be dani yebi an mali ben kono Europe Malion Lumière TV maw kungambora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kunafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunganko ko bafa dugu ngala ni be fego almakew balmamso electromina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamoutou Traoré yele électronique aflani nibura memo sirafara la kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soreno imo menacé minama amina bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré Kayorola ni enyo me bla chenje kul sanfe tege tayira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamoutou Traoré Kayoro segre yele électronique hatte